Wala bo isembo bo. Sembo ra ere mabodoni. Akono abibo ni ya sembo abibo akono. Bo. Koma abi ko fe. Iyere kamon. Iyere kabo. Surya by Don number 1. Ngani anyuma midu anajuku che. Fanta Kalumba. Banerjee, मेहमानों की खातिर करो. Kaitani nuye ninde onga silimana do bali. उन दोनों को भी बुला लो. Salama flying wela nu katanga silimana. Kana sira? कभी-कभी ऐसा खेल खेल लेता हूँ. Anga tan chife. Ne bika sira unyeda nye. Anga ta jona meka sira unyeda nye. Yadab nunun tu anga ta. Ubamunu mulo luba bola. Did you people enjoy the party yesterday? Ako bi nyene je baba mbula ni so jolly do. He's very funny. I'm very Hello sir. Hi. सूर्या का मैटर. Ako sama tur surya ko bichugodi. This time. Iko sama tur surya ko bana. Eri mindira ma sama surya ko bana. Munu nganga surya fa olu yere jigina Feroz ka dukana na kabo aviona. Surya fa ba ushu sera akaba. Kaya marfauti क्या बोलता है? Really? akun soni मैंने तो समझा था. ne fese ma suri sara me nyana ma jole biya मेरे आदमियों की iti kun fe surya सुपर स्टाइल. पूरे kodo do bila मेरे ठिकानों को ढूंढ नहीं पाई. जहाँ ne soni no che bawu ba fo mune ko minne ikayeta ka jam फिरोज au Feroz कहा था ना हिंदुस्तान पर ne afi yanti na roi एसपी को भेजा. वो मार SP asari kama मैं नहीं आया तो मजबूर होकर wa ere fene labawi जलील होकर जाने के बाद भी अपने ta शूटर्स भेजे मुझे मारने के लिए. yani fa wati ce आखिरी wa wi nga ci labanye ka foyi मेरे हिंदुस्तान में ne ka faso sani maimbla मेरी आदत है जिस चीज की तरफ मैं हाथ बढ़ाता ako ne bolo ka jam नहीं तो बर्बाद. gali biya mi nyona ita do ne mani ne ta dam ne ka dabla ko Feroz do अभी तो गेम शुरू हुआ है. ako ti bashi गेम शुरू करते ही तू ami nyona ta bang to तो तेरी खबर तो मैं इस दिमाग से बना. gane neni akere bi nyona fe ami fara nyona ti me खुदा हाफिज. तू मुझे चैलेंज कर रहा है क्या? अभी ay ako ne woni ta fi ako bona ne jai ti boya मुझे चैलेंज कर रहा है. ni ko bi sumane na dem so ay marfa jwala मैं तुझे चाहूं तो 1 मिनट के अंदर खत्म कर सकता हूँ. ako ni bi bandi yake fo jade ka kila की तरह गुल्ली डंडा खेलता है. ako ne ni mai rege bandi yeske ni bandi ado anye fai ए फिरोज न्यूयॉर्क में ni ye ajate mine american arabu nim bela jele kala do nim bebe so ngo bomu do ayere la ka ayere fa o da tia me ni bi ke bandi do bi kala sira sa anye wa bi sira sa anye bomu tula ndoni बटन दबा ambe ka sa जहाँ तू खड़ा है वो भी उड़ जाएगा. masa ka ko jugu kala ka tla ka sira sa anye parce que bi do de ni bo बंद हो गई. हाँ? e bi ka ki ni fa bomu ci ma ci sa ay ka ka no ke ay marfaji ये तो बच्चों की तरह डर गए भाई. kuma ni ka cheni मेरे साथ बचपना मत किया. ne ado ti se ka sene na sabula ibi ni fa ko jugu होगा वॉर.
बेबे इसको Kai गोली और kuma शॉट naga इसका cheni. आसमा खराब हो गया Kaka yambla. Surya Bai don number 1. Chia kadi chia tigima. Jele yakono. Prop Surya Bai. दुरानी Durani तुम संग्राम को बोलो Sangram wole. नमस्ते Kenichi. क्या चाहिए तुझे Akui bi nafulo fene ba bedima. बॉम्ब से पूरे इंडिया Akwai को ɲɔgɔn tɛ shake bɔm ko la. तुझे जादू Surya ko ko ne ka dugu bila. Mais sa ka su kɔnte. Is everything okay? A k'a ka dugu duman in su kɔnte. Bɔm do. Ko मैं crème fais papa. डैडी आइसक्रीम ठीक है बेटा भैया एक चौको बार देना Ah ko nye fiento sira je ko yi. Ko na nga sira temeni ye. राजू बेटा Ah ki ye demisen sebe sa. जी वहाँ पर कार खड़ी है आपको कहाँ जाना है एस्टडी बूथ जाना है बेटा चलिए वो Ki ki de na ban. मैं चलता हूँ दादाजी संभल के चलिए जरा राजू को तो देखिए आइए मैं आपको ले चलता हूँ दादाजी Ne dembe mi. Akira tieni. राजू मेरा बेटा Firosi kalkando. Ko Surya Bai ko ne ka faso bila. Ko ga ba ka su kɔnte. N'a sɔn b'a yɛrɛ ye. A k'a ɲini k'a dɔn ani min ni ɲɔgɔn na o fɛnɛ ye fɛn min ye. Ne Firos a n'ale Surya tiɲɛ bi dɔn an fila jɔnni ye dɔn number 1 ye. N kɛra mayma ko in nin don in. Cɛsabatɔw bɛ kule densabatɔw bɛ kule. आपके रहते ये क्या हो गया A ko Surya. Ko ɲɛnamaya bɛ ten de. Ni dɔ bɛ yɛlɛ la o b'a yira k'a fɔ dɔ bɛ kasi la n y'a dɔn i bɛ kasi la sa. फिरोज वार्निंग नहीं देता Wa i ma foyi y'a la fɔlɔ. I ka su kɔnte. कोई फातिहा पढ़े Wa i bɛ nimisa. कोई गम I tɛna ka nin jɛ la. मैंने तेरे शहर को कब्रिस्तान बना दिया शमशान बना दिया Wa a ma ban dɛ. असली Nin ye fɔlɔ ye. Filanan kun kan ka farin ni nin ye. जगह जगह फैल O kɔnte ta ka ca ni nin ye. 2 घंटे बाकी है इस बीच उनको I bɛ nimisa. नहीं तो इससे भी बहुत बड़ा Nka i ni ko de bɛ ɲɔgɔn na. इस बार 100 नहीं हजारों I जाने jija i k'i ka maaw kisi. भाग सूर्या अपनी पब्लिक को बचा A ko n b'a dɔn k'a fɔ ne b'a la ni n sera k'u kisi n b'u kisi. Nka e kɔni tɛ kisi ne Surya la. तूने अपनी मौत कंफर्म कर ली I ye tiɲɛli fɛn fɛn kɛ i bɛ nimisa a bɛɛ la. फिरोज तूने मुझे Maa si dafalen tɛ. Dɔ ka fisa dɔ ye. Ne ka fisa e ye. मेरे पास खुद Firoz. हुआ आएगा मेरी तरफ से A ko i kuma cogo dɔn. गिनता जा कमीने गिन देख लेंगे सूर्या बहुत पछताएगा जाधव A ye yɔrɔ bɛɛ la ye. Fɛn min ye bɔmudonna ninnu ye n ka se k'u sɔrɔ.
जिस किसी पर भी शक हो उसे छोड़ना मत मूव aku tele don ma tele bobom dona aku ne de पुलिस तक नहीं जानती afagari sababu ya bora nuna kusabula ko ma jugudu इतना डरता क्यों है अपना फिरोज हर बार सूर्या को surya na dogoni ya dev करता रहता uma fuyi ala fulo me flana min do ubinimisa का चलो प्लान बनाते ko durani ko folo nyana अरे फिरोज भाई telefoni fe ba do fa bi kashi ay flana fariya और एक सेफ जगह पहुंचो ga aya yere koloshi सूर्या क्या aga sangram koloshi जाधव को पकड़ flana ka fariya उसे पकड़ने का kanya famu chef ठीक 6 बजे शॉप ni ko nyana bolo dure kan wole ओके सर काम हो जाएगा काम हो जाए तो फोन कर awa kan ko bela jelenge anne ay bomu place akana girin ka foyi ke na man wole शाम को 6 बजे शॉपिंग ne be to ka be koloshi abita fen place को पकड़ो उसके साथ बहुत सारे लोग रहते an bɛɛ ka bɔ a ci kuma kalama an si kana yɛrɛ jawuli i b'a fɔ fɔlɔ ta yɛrɛ sira cogo min na filanan ka yɛrɛ siti हैं बहुत संभल के अपना an ka taa fɛ और जाधव को उठाते ही तुरंत मुझे फोन कर दे और हमेशा मेरे टच में रहना o yadav लेट्स मूव a bɛ nimisa i n'i kɔrɔkɛ suriya तो मिल गया k'a ye yɔrɔ bɛɛ vérifier fɛrɛs ka mɔgɔ an y'a mɛn k'a fɔ k'u kɛlen don ka bɔmu don nin batiman dɔ la fan dɔ fɛ an t'a dɔn yɔrɔ kelen min don a y'a tila tila a ka fan bɛɛ lajɛlen na ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ jateminɛ kɛ उन्हें ढूंढो ओके तुम लोग वहां जाओ तुम लोग वहां पे और तुम लोग यहाँ पे जाओ ne ye yadev ye n'o ye suriya dɔgɔkɛ ye a ɲɛ fɔra fɛn dɔ la k'a ɲɛ ka boli n'i tɛ ko dɔ kalama i ye fɛn dɔ ye an ka taa fɛ sa ko kojugu tɛ bɔ dugu la gansan tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ baara ka kɛ ko ka jɛ propre suriya a n'a dɔgɔkɛ yadev k'i kelen minɛ sa e ma tugu ne kɔ fɔ yan wa i ka ko banna अरे तू तो अकेला मिल गया बॉयज i siranna wa i tɛ kisi dɛ a y'a minɛ फिरोज ने तुझे जिंदा पकड़ने को कहा है nka a ɲɛnama भाई से तुम लोगों ने पंगा an mago b'a ɲɛnama na बॉयज इसको hali nin kabalinin ɲɛnama minɛ suriya dɔgɔkɛ yadev ke girinna k'i jɔ mun na क्या देख रहा है बे तू k'i ye min kɛ n na n'o ɲɔgɔn de k'i la o अब तू मरेगा ko n b'i ja tigɛ sisan बना सकते हो क्या अपन लोग नहीं बना सकते क्या तेज बवंडर तुम्हारी तरफ आ रहा है उसकी आवाज नहीं आ रही है सूर्या भाई suriya bai k'aw minɛ a ko yadav इन लोगों को tuguni ko i ka ninnu tɔ to ne ma जाधव इन लोगों से मैं निपटता हूँ तो उससे निपट ठीक है भाई
Don number 1 Surya Bai tiɲɛ ka sigi tiɲɛtigi ma waati la k'i ka cɛ bɛ min ko n t'a fɔ तेरे आदमी का है मुझे नहीं पता k'i ka cɛ bɛ wele la lajɛ bom bɛ min तेरे आदमी का ही ko फोन n t'a fɔ ज्यादा फोन अटेंड कर ayiwa i bɛ sa पता बम कहाँ प्लांट किया है जान प्यारी है तो बता नहीं बताऊंगा नहीं बताऊंगा तू ऐसे i ka ko banna ko n b'a fɔ k'a plan bɛɛ bɛ maa min bolo o bɛ boîte kɔnɔ ne b'o dɔrɔn de kalama a ye taa boîte la joona वो मुझे नहीं पता लेकिन जिन लोगों ने प्लान किया an ka taa disco la joona disco public la चलते हैं। जल्दी मत करो waati dɔɔnin b'a la hali bi ka bi नहीं रहती है उनको कुछ नहीं होना चाहिए 6 बजने में भी nin bɛ to an bolo yan n'o cɛ डिस्को में कोई भी मोबाइल फोन नहीं बजना चाहिए सबके स्विच ऑफ करवा दो बाकी बाद में बताऊंगा ko n bɛ miniti damadɔ d'i ma i b'a essayer ka mɔgɔ 2 in labɔ quoi 5 मिनट का टाइम दे दो उन दोनों को ko nouvelle duman tɛ yen Firoz bani belebeleba in a kɛlen bɛ k'an ka dugu minɛ a ye bɔmu don a ka dɔnkɛyɔrɔ kɔnɔ a kana siran शहर में जिसने बॉम्ब प्लांट किए हैं उस फिरोज ग्रुप के 2 आदमी यहाँ मौजूद हैं nka a nɔfɛ mɔgɔ 2 bi yan nka Surya bi yan आप लोगों को डरने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि फांताओं जिगी। सूर्या भाई यहाँ मौजूद है fantan kumada maa jugu 2 bɛ dɔnkɛyɔrɔ la yan a y'a yɛrɛ yira yanni Surya ka a minɛ दोनों भी ये सुन ले वो यहाँ से निकल नहीं miniti 5 b'a bolo miniti 5 min n'an b'a kɛ nisɔndiya kɔnɔna na ni Surya bi yan k'an bɛɛ kɔlɔsi ni miniti 5 banna ɲɛnajɛ kɔnɔna na n'a tigi m'a yɛrɛ di Surya b'i tɛgɛ da a kɔ kan क्यों ना थोड़ी सी ऐश कर ली जाए क्यों दोस्तों ये क्या सब डल पड़ गए सूर्या भाई के होते हैं सिर्फ ऐश होती है ऐश क्यों भाई सही कहा ना डरने वालों को मैं और डराऊं ko jɔnni bɛ minɛ bi jɔnni bɛ kisi bi डरने वालों को मैं और डराऊं ko kojugu tɛ ban gansan डरने वालों को मैं और डराऊं डॉन भाई का मैं तो ढंग बचाऊं अरे उसके इशारे पे जान लुटाऊं अपन तो भाई का सिक्का चलाऊं आसमान को वो जमीन पे ला दे अनहोनी को होनी करके दिखा दे बोला बा क्या माहिम क्या वरली क्या खार हटके जरा बच के भाग k'anw ka soirée ka di ko Surya bi yan bi Surya ye jɔnni ye teriw teri juguw jugu yaro ka yar dushman ka dushman Surya Bai fantan kumada tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ tiɲɛ ka di tiɲɛtigi ma उसके इशारे पे जान लुटाऊं अपन तो भाई का सिक्का चलाऊं ko ni nafolo diyara maa ye k'i b'i sɔn ko caman ma hali n'a man di ye i bɛ sɔn ka faso feere wa i bɛ sɔn ka hali i yɛrɛkun feere Surya Bai